Ok, alhamdulillah, avec fond yiri ni mako diligi, nya fo bey, mɔgɔ min bey, n'o y'i janfa, ini ni dɔ jɛna ala ka dugukolo sanfɛ ni y'i janfa, ini patron dɔ de jɛna baara la, patron y'i janfa, walima ini muso dɔ de jɛna, muso in y'i janfa, n balimamuso ini cɛ dɔ de jɛna, cɛ in y'i janfa, mɔgɔ min y'i janfa i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, e de bɛ fɛ a tigi ka segin kɛ yɔrɔ ɲini, terikɛ hali n'i bɛ fɔ kotogo, a ka wuli k'i sɛgɛrɛ, diligi de b'a kɛ, mais ani turabuden dɔ de bɛ baara, n'o ye turabuso tan naani ye zumana kumana mina n'i bɛ fɛ ka nin dɔ sama a ka wuli k'i sɛgɛrɛ i bɛ zumana de sɛbɛn papiye jama kan 32 zumana bɛ ci 2 1 2 1 kumana mina n'i ye zumana sɛbɛn 32 papiye jama kan ni daba ye a 32 laban i bɛ fɛ ka mɔgɔ min karaba a ka wuli k'i sɛgɛrɛ i b'o tigi tɔgɔ don yen k'a siri k'a kuru k'a kɛ sɛbɛden ye i bɛ na diligi sun na n'i nana diligi sun na i bɛ sɔrɔ ka juru siri sɛbɛden na k'a siri diligi la n'i y'a siri diligi yiri la fiɲɛ bɛ k'a fili fala en tant que fiɲɛ bɛ k'a sɛbɛden fifa terikɛ o tigi bɛ wuli k'i sɛgɛrɛ n'a ma wuli k'i sɛgɛrɛ fa bɛ don a la diligi de b'a kɛ ani turabuso 14 zumana bana sidɔnbali bɛ mɔgɔ min na k'a daminɛ i nɛna fo ka taa bila i sugunɛtagayɔrɔ la hali ni bana wolola a mana kɛ kɔnɔna bana sugu o sugu ye n b'a fura d'i ma dakuruɲa kelen pewu a bɛ fɔ nin yiri in de ma ko ɲama i bɛ ɲama dili bɔ k'a sanfɛfara siyɛn ka bɔ a la n'i ye ɲama dili bɔ i b'a sanfɛfara siyɛn ka bɔ a la k'a tigɛ tigɛ k'a kɛ bidɔn kɔnɔ ka lumukuruni tigɛ k'a bisi k'a ji bɔ a la ka kumuya bɛɛ bɔ a la ka lumukuruni fara kan n terikɛ i k'a sigi a tɛ tobi dɛ i b'a sigi siso kɔnɔ ni tile 7 dafala tile 7 mana dafa i b'a dayɛlɛ i bɛ verre ɲɛ 2 i b'o ta a la ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ni su kola yanni k'i da verre ɲɛ 2 ta la i ka min terikɛ hali ni kɔnɔna bana wolola nin b'a bɔ i la pepu ɲama Alassane Lalabi DGP de l'Arabia i ka sagajigi kanfi bara i bɛ kɛ mɔgɔ ye 70,000 bon a kɔni ka di ne ye i ka mɔgɔ 10 ta k'a daminɛ le 1er jusqu'à le 10 i ka baara olu ye 70,000 yɔrɔ la i y'a faamuya. Ok, alhamdulillah wa shukran suma alhamdulillah wa shukran ni wagati na Alassane Lalabi DGP de l'Arabia mɛ kungo kɔnɔ laɲini min kɛla san sagajigi kanfin baara a kuma bɛ ka caya ne y'o de fɔ n ko kumana min na n'i ye da bɛɛ gosi n'i ma nafolo sɔrɔ i donna turabudalaw kan ka don moriw kan ka don somaw kan ka diɲɛ ala deli bɛɛ kɛ ala k'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ ala m'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ Alassane Lalabi sagajigi kanfin baara n y'a fɔ bɛɛ ye n ko lahara jɔ don a bɛ baara mɔgɔ min ye lahara jɔ don Alassane Lalabi kana surɔti tigɛ fo ala k'an jɔ k'an ɲininka e ala dɔnni ɲuman ma ca bilen wa dɔnni ɲuman banna sagajigi kanfin ni cɛbi saba dafabali awɔ hali n filɛ kungo kɔnɔ san a baara de filɛ ka na kɛ mɛ a ɲinin'an fɛ messages bɛ ka ci ma fan bɛɛ fɛ sagajigi kanfin baara la k'a daminɛ le 1er n'o ye bi ye fo ka taa bila le 10 la n'o dafala m'a jɔ a tɛ baara mɔgɔ si ye 70,000 duguma bilen le 1er fo ka taa bila le 10 la a tɛ baara mɔgɔ si ye 70,000 duguma bilen mais ka taa le 1er n'o ye bi ye fo ka taa bila le 10 la n'i ye 70,000 sara Alassane Lalabi n bɛ kariya ka n ka dɔnni bɔ n kɔnɔ k'a baara ye ala b'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ terikɛ ni bɛɛ bɛnna kan k'i ye dangaden ala b'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ i y'a kɛ i mako bɛ nafolo la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ cogo min na ala b'a don i garisɛgɛ la ten lahara jɔ don ala bɛ taa min k'i la Alassane Lalabi t'o dɔn mais diɲɛ kɔnɔ yan i ka da bɛ yɛlɛ sa terikɛ i ka da bɛ yɛlɛ a ja fara goya kan kumana gunjɛ magoɲɛyɔrɔ kan ka caya mais Alassane Lalabi n bɛna kuma gunjɛ magosayɔrɔ de kan ni dɔ de kolilila k'a tɛ fara i la dɔ de bɛ fɛ ka i mago sa k'i baara k'i dabali i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'a tigi mago sa pepu a ka dabali ka na s'i la wa ni jɔnjɔn bilali kɔnturu la ala k'o tigi malo i ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ gunjɛ de b'a kɛ n kumana gunjɛ magoɲɛyɔrɔ kan ka caya mais nin y'a magosayɔrɔ de ye mais i kana baga adamaden ma ka nin kɛ mɔgɔ min bɛ yen n'a ko k'a tɛ fara i la n'i ye gunjɛ kɛ nin kɛcogo in na terikɛ ala bɛ doni da tigi kun a bɛ ɲinɛ i kɔ ala bɛ kɔlɔlɔ da tigi kun o kɔlɔlɔ bɛ kɛ sababu ye a tigi ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ ɲinɛ i kɔ pepu o de ye gunjɛ sun ye i bɛ ji de soli n'i ye ji kɛ bidɔn na kumana min na n'i ye ji kɛ bidɔn na i bɛ wuli ka gunjɛ sun de sɛgɛrɛ i bɛna se gunjɛ sun ma mais a kɛ gunjɛ ye gunjɛ min jɔlen don a kelen na gunjɛ kelen na jɔ i bɛna ji de suru gunjɛ kan i b'a fɔ gunjɛ ne bɛ k'e sɔn ji la n b'a ɲini fɛ n kisi ka n tanga k'an bɔ adamadenw tɔɔrɔ ma sigiɲɔgɔn jugu jɛɲɔgɔn jugu kɔrɔtitigiw dabalitigiw ne kisi ka b'olu tɔɔrɔ ma
ne bɛ ka e sɔn ji la e ka ne kisi ka bɔ sigiɲɔgɔn jugu dabali kɔrɔtitigiw ne kisi ka bɔ olu tɔɔrɔ ma n'i y'o fɔ a la tuma min na o y'a sɔrɔ i ye ji bɔ a kan i bɛ sɔrɔ ka na gunjɛ kuru 3 n'i ye cɛ ye kuru 4 n'i ye muso ye i b'a ta n'i y'a kari tuma min na i bɛ taa da daga dugu ma mɛ ani fɛn dɔ de bɛ taa o n'o tɛ n'i y'a kɛ a tɛ jaabi da Alasani Dalabi b'o fara kan ne y'o de fɔ n ko ne bɛ dɔɔni bɔ n kɔnɔ k'a fɔ k'a tɔ to n kɔnɔ pour que mɔgɔw k'an wele pour que n k'a tɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye Ala ka na o dɔɔni jaabi ne bolo o kɔfɛ bilen yarɔ o y'a dan ye sira bɛlɛ min bɛ sira kan ni bolifɛnw bɛɛ bɛ ka yɛlɛ a kan bɛlɛ min bɛ sira kan sira sanfɛ bɛlɛ yarɔ bolifɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ a kan mototigi bɛ yɛlɛ a kan mobilitigi bɛ yɛlɛ a kan mais toujours ale bɛ yen pour que mɔgɔw ka gosi la dabalitigiw k'i gosi u ka dɛsɛ la n'i ye cɛ ye sira sanfɛ bɛlɛ i b'o den 3 de tɔmɔ n'i ye muso ye den 4 i bɛna da daga duguma ka sɔrɔ ka gunjɛ in d'a kan k'a tobi n'a mɔna su o su i b'a ko siɲɛ 1 ni su 3 dafala i b'a jɔ n'i ye cɛ ye ni su 4 dafala n'i ye muso ye a jɔ terikɛ hali ni diɲɛ dabalitigi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'i bon ni kɔrɔti ye lahara jɔ don ni kɔrɔti y'i don Alasani Dalabi n bɛ t'i garanti ta surati tigɛyɔrɔ la n kumana gunjɛ magoɲɛyɔrɔ kan ka caya mais Alasani Dalabi n bɛna kuma gunjɛ magosayɔrɔ de kan ni dɔ de kolilila k'a tɛ fara i la dɔ de bɛ fɛ ka i mago sa k'i baara k'i dabali i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'a tigi mago sa pep a ka dabali ka na s'i la wa ni jɔnjɔn bilali contre la Ala k'o tigi malo i ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ gunjɛ de b'a kɛ n kumana gunjɛ magoɲɛyɔrɔ kan ka caya mais nin y'a magosayɔrɔ de ye mais i kana baga adamaden ma ka nin kɛ mɔgɔ min bɛ yen n'a ko k'a tɛ fara i la n'i ye gunjɛ kɛ nin kɛcogo in na terikɛ Ala bɛ doni d'a tigi kun a bɛ ɲinɛ i kɔ Ala bɛ kɔlɔlɔ d'a tigi kun o kɔlɔlɔ bɛ kɛ sababu ye a tigi ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ ɲinɛ i kɔ pep o de ye gunjɛ sun ye i bɛ ji de soli n'i ye ji kɛ bidɔn na kumana min na n'i ye ji kɛ bidɔn na i bɛ wuli ka gunjɛ sun de sɛgɛrɛ i bɛna se gunjɛ sun ma mais a kɛ gunjɛ ye gunjɛ min jɔlen don a kelen na gunjɛ kelenna jɔ i bɛna ji de suru gunjɛ kan i b'a fɔ gunjɛ ne bɛ k'e sɔn ji la n b'a ɲini fɛ n kisi ka n tanga k'an bɔ adamadenw tɔɔrɔ ma sigiɲɔgɔn jugu jɛɲɔgɔn jugu kɔrɔtitigiw dabalitigiw ne kisi ka bɔ olu tɔɔrɔ ma ne bɛ ka e sɔn ji la e ka ne kisi ka bɔ sigiɲɔgɔn jugu dabali kɔrɔtitigiw ne kisi ka bɔ olu tɔɔrɔ ma n'i y'o fɔ a la tuma min na o y'a sɔrɔ i ye ji bɔ a kan i bɛ sɔrɔ ka na gunjɛ kuru 3 n'i ye cɛ ye kuru 4 n'i ye muso ye i b'a ta n'i y'a kari tuma min na i bɛ taa da daga dugu ma mais ani fɛn dɔ de bɛ taa o n'o tɛ n'i y'a kɛ a tɛ jaabi da Alasani Dalabi b'o fara kan ne y'o de fɔ n ko ne bɛ dɔɔni bɔ n kɔnɔ k'a fɔ k'a tɔ to n kɔnɔ pour que mɔgɔw k'an wele pour que n k'a tɔ ɲɛfɔ mɔgɔw ye Ala ka na o dɔɔni jaabi ne bolo o kɔfɛ bilen yarɔ o y'a dan ye sira bɛlɛ min bɛ sira kan ni bolifɛnw bɛɛ bɛ ka yɛlɛ a kan bɛlɛ min bɛ sira kan sira sanfɛ bɛlɛ yarɔ bolifɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ a kan mototigi bɛ yɛlɛ a kan mobilitigi bɛ yɛlɛ a kan mais toujours ale bɛ yen pour que mɔgɔw ka gosi la dabalitigiw k'i gosi u ka dɛsɛ la n'i ye cɛ ye sira sanfɛ bɛlɛ i b'o den 3 de tɔmɔ n'i ye muso ye den 4 i bɛna da daga duguma ka sɔrɔ ka gunjɛ in d'a kan k'a tobi n'a mɔna su o su i b'a ko siɲɛ 1 ni su 3 dafala i b'a jɔ n'i ye cɛ ye ni su 4 dafala n'i ye muso ye a jɔ terikɛ hali ni diɲɛ dabalitigi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'i bon ni kɔrɔti ye lahara jɔ don ni kɔrɔti y'i don Alasani Dalabi n bɛ t'i garanti ta surati tigɛyɔrɔ la